أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله عباد الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تبي شرفلا لجبا أمي أو فوق ولي ماندو أو منونتون سغلندو أنا ناو سغلندو كان إنسان بلبلي ما كنو سام بافلان تان كنونتو هيجي ديونكا كنا فوني ديلي كene SPÉCIAL HADJ 2019 أمبي أولا دنيا كافو أنغا بي سغداينا Mali hiji de munun tara gouvernement ka sirafe no ye jamana ka sirafe mina do ni obi be seliba kalo tle shekin do mani do ba wele ko yomu tarwiya minin do e kadonga fo anga TV Cherifla ta madun ye gouvernement hiji de segere kata kuma galamanin tengu la ubi la halaya mina ubi la be mina ka arafa do belebele bay makono uye uniso jaka umbela jelen la se anga jako baraw sheria nyogon fe an bɛ Ala tanu ka barikada ka wale ɲuman dɔn ka fɔlɔ ka an ka foli ɲɛsin an ka sababu ɲuman ma mɔgɔ caman sen jɔra nin dugukolo in ka ya Ala ni a Seyidi Cherif Usman Madani Haidara ale barika de kama a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye yan ye dugawu minɛ yɔrɔ de ka deli Ala fɛ Haidara Ala ka wasa a ka denbaya Ala k'u wasa jugu Ala k'u dɛsɛ ale yɛrɛ kama an ka jamana in an y'a ɲini Ala fɛ Ala k'a basigi a bɛ min fɛ a yɛrɛ ye hɛrɛ la a n'a ka denbaya a n'a ka jamana yarabi Ala k'o kɛ télé Cherifla yɛrɛ an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an lajɛbagaw diɲɛ kɔnɔ k'u bɛɛ fo k'u wale ɲuman dɔn ni an ye hiji baaraw de la an bɔra Makan ka na Mina ni an ye Mina hiji ye bato ye a baaraw ma nɔgɔ baara in daminɛw ni bi cɛ hiji yɛrɛ ka se k'a ɲɛ i bolo fɔlɔ fo adamaden ka sabali an filɛ sabali kɛnɛ de kan n'i sera ya ka adamadenw da cogoya lajɛ mɔgɔ minnu ye maabaw ye u ka duguw la faamabaw ka na u ni fini jɛmani lajɛ ɲɔgɔn na a bɛ Ala dɔn yɛrɛ de di jɔn ma o la an bɛ place ba la an bɛ yɔrɔ ba la weledakan min bɛ n bolo ka ɲɛsin jamana ma o de ye an ka ɲɛmɔgɔw ye min ɲini an fɛ toujours an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an kɔnɔ jɛ ɲɔgɔn ye jamana si tɛ taa ɲɛ ni yafa ani kɔnɔnajɛya ni ɲɔgɔn minɛ tɛ o la hijidenw kɔni min bɛ fɔ olu ye o de ye ka sabali mɔgɔ si ka hiji tɛ ɲɛ ni sabali ntanya ni sabali kɔni y'i jɛ dɔrɔn i ka hiji tiɲɛna hiji daminɛ fo ka taa ban a jɔsen o ye sabali de ye Ala ɲɛ siranya kɔfɛ ni sabali nana i ka hiji bɛ ɲɛ ni sabali tɛ yen hiji tɛ yen. Ayiwa an bɛ mɛnɛ yan bi kɔni an bɛ nisɔndiyalen don sabula an bɛ ɲuman sira yan bɛɛ fana ye place sɔrɔ ayiwa dumuni ma dɛsɛ foyi ma dɛsɛ ayiwa banabagatɔ tɛ an na ayiwa an kɔnɔra fili ko si tɛ yan o ye nisɔndiyaba ye ayiwa donc o la maintenant tiɲɛ na an bɛ dugawu don de kɛ an nana hiji min kama Ala kɛ a kuncɛ ko ɲuman di an bɛɛ ma a dabɔra jurumi kafari min kama Ala kɛ a hiji minɛ ayiwa an m'an profiter fana ka dugawu ba kɛ an ka jamana ba in ye gɛlɛya fɛn bɛ Mali kɔnɔ bi ayiwa Ala ka a bɛɛ nɔgɔya Ala kɛ jisuma ka a fura ye ayiwa ɲinan ta ɲɛna cogo taabolo ka ɲi cogo min na Ala ka a kuncɛ hɛrɛ la o cogoya kelen na san natɔ Ala k'o jira an kɛnɛma na mɔgɔ ni ɲuman sera yan Ala k'an bɛɛ ɲuman segin ka an ɲuman se Mali la dakunan damadɔ tun bɛ n fɛ o ye ka maliyɛn bɛɛ fana fo. Alhamdulillah maliyɛn hijiden bɛɛ lajɛlen 13,000 quelques personnes a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mina ni wagati in na Ala ta nɔgɔ Ala barikadalen kɔfɛ ɲinɛ hiji a daminɛ cogo nisɔndiya b'a la parce que hiji baara a tɛ taa gɛlɛya ni fɛnw kɔ mais hiji ye Ala bato de ye Ala ɲini de don an bɛ fɛn min ɲini ɲinɛ filière gouvernemental niveau kɔni na hijidenw bɛ ka baara kɛ ni discipline ye guide religieux bɛ consi fɛn fɛn di o bɛ k'a labato komi a kan ka labato cogo min na o ye fɛn ye fɛn min bɛ yen ni o ye faamuya kura ye Mali hijidenw fɛ an bɛ Ala de deli Ala k'o sabati filanan fɛnɛ bɛɛ b'a kalama bi an ka jamana a bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ Ala wele yɔrɔ la yan Ala bato yɔrɔ de ye a ka kan maa o maa bɛ n'i bɛ Ala wele i ka jamana don a kɔnɔ Mali y'an bɛɛ jɛ de ye n'a lafiyara an bɛɛ bɛ lafiya degun min b'a kan degun b'an bɛɛ lajɛlen de kan an kɔni bɛ Bamakɔ mais n'i taara jamana kɔnɔna la n'i tɛmɛna Segu la ka taa Moti ka taa maliyɛnw bɛ gɛlɛya de la yen a ka kan an minnu bɛ yan n'Ala y'a nɔgɔya Ala ye maa minnu garisɛgɛ ka na ɲinɛ hiji la maa kelen kelen kan ka Ala wele Ala ka lafiya di an ka jamana in ma
an bɛ Ala de deli Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye n'an ye Ala wele an ka jamanaw ye an ka an dusukun ka yafa ɲɔgɔn ma fɛnɛ parce que o bɛ ɲini n'an yafara ɲɔgɔn ma k'Ala deli an bɛ fɛn fɛn ɲini Alahu Taala fɛ Ala b'a bɛɛ lajɛlen sabati an bɛ fɛn min ɲini an b'a ɲini fɔ Alahu Taala fɛ Ala min y'a ɲuman da iji la a ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen kelen-kelen ɲuman segin ka t'u ka so an b'aw fo Cherifla TV a bɛ nin baara min na ka iji kelen-kelen jiden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen k'u ta k'u ka laala dɔn k'a yira an balimaw la minnu sigilen b'u ka so maa minnu fɛnɛ y'u ka duwawu sama ijiden kelen-kelen bɛɛ lajɛlen fɛ an b'a ɲini mɔgɔ ma bɛ duwawu kɛ Ala ka duwawu minɛ an n'u bɛɛ lajɛlen ma Ala k'o kɛ Ala yɛrɛ bonya kosɔn ka hakilisigi d'an ma ka basigi d'an ma ka an ɲuman bɔ min na yan ka taa Arafa ye duwawu kɛ don Ala wele den don Ala k'an dɛmɛ an ka se ka duwawu kɛ an yɛrɛ ye ka k'an balima silamɛw ka duwawu kɛ jamana ye n'Ala sɔnna an dan b'a la Ala bɛ duwawu nin jaabi Ala k'an ka duwawu jaabi Ala k'an dɛmɛ akidama sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulullah an bɛ Ala fo k'Ala barikada Ala min bi kɛnɛ yira an na inshallah an dafalen bi yan maliyɛnw an nisɔndiyalen don alhamdulillah an bɛ duwawu kɛ fan o fan étape bɛɛ Cherifla TV alhamdulillah ni ye san o san ye a tɛ wolomali t'a la maa o maa n'i ye maliyɛn ye n'i b'a dɔn k'a fɔ nin ye diinɛ somɔgɔ de ye Ala ko ten Ala kira ko ten maa minnu da b'a la aw bɛ s'a bɛɛ ma k'u ɲininka kibaruya min fɛ u k'a fɔ an ye an ma maa bɔ maa la donc ni télé kɛra o ye a kɛra télé nationale ye donc an bɛ Ala tanu an bɛ Ala barikada n'aw ye hali bi Ala ka bolo mɛn a ka baara la Ala ka baara in jidi Ala ka baara in bonya inshallah Ala ka télé in jidi Ala bi Ala ka nɔnɔw caya ni Ala kira hɔrɔma ye sallallahu rasul ne anw ye gouvernement ka délégués de karamɔgɔ de anw di gouvernement ka délégués la baara min bɛ ka kɛ ni ale ka jɛ de an bɛ ka baara kɛ gouvernement ka baara sira kan ni ale ka jɛ o tuma an bɛ folikan laban min da an b'a ɲɛsin Mali yɛrɛ jamana ma ka duwawu kɛ Mali ye ka duwawu kɛ maliyɛn bɛɛ ye ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka seedi ma n'o ye a seedi Cherif Sɔmadan Hayidara ye ka ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ yarabi Ala ka diɲɛ lafiya Ala ka diɲɛ lafiya Ala ka Mali lafiya maliyɛnw Ala k'anw bɛɛ kelen ma Ala ka hɛrɛ k'anw ye an karamɔgɔ si ni kɛnɛ laban ɲuman yarabi Ala k'a d'a ma a b'a fɛ diinɛ in ka kɛ cogo min na yarabi Ala ka diinɛ in kɛ ten mɔgɔ ɲuman nana mankan ye Ala ka bɛɛ ɲuman segin minnu ma se yan yarabi Ala ka ya nɔgɔya olu ye Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa aw ma Ala kana fatu ni mɔgɔ ka hakɛ ye Ala kira kanu kosɔn an karamɔgɔ yɛrɛ bonya kosɔn salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa sallim minasigi mana kuncɛ i k'a dɔn k'a fɔ hijidenw u b'u kunda yɔrɔ belebele min kan o ye Arafa kɛnɛ ye Arafa kulu ani a lamunu i n'a fɔ alakiraba y'a fɔ a ka kumaw la cogo min a ko hiji yɛrɛ ye Arafa de hajju Arafa ni o don y'i dan a bɛ i n'a fɔ i k'a dɔn k'a fɔ e ka san hiji a ma ɲɛ fo n'i ye seginna kan kura ye o hukumu kɔnɔ Arafa kɛnɛ belebele jɔlen kɔfɛ an ka HADJ Cherifla taamadenw fɛ ni u yɛlɛnna kulu belebele in sanfɛ alakiraba ye jɔyɔrɔ min k'a ka kutuba laban kɛ ni o y'a ka discours laban ye i k'a dɔn k'a fɔ k'u to sanfɛ o yɔrɔ in na ye kuma galamani tɛnkunna o la Buya Jagile Kulubali fɛ fɛn minnu sɔrɔla ye an ka jɛ k'o dɔw seereya alhamdulillah an bɛ Ala fo fɔlɔ ka Ala waleɲuman dɔn ka barikada Ala min sɔnna ka bi don in fara an si kan ka deli Ala fɛ nin don ɲɔgɔnna caman bɛ Ala bolo ya Rabbi Ala k'a fara an si kan an bɛ se ka min fɔ yan yɔrɔ in na nin ye Arafa kulu de ye an filɛ kulu de sanfɛ ka bɛn Arafa don yɛrɛ sɔgɔmada kɛnɛ ma ka bɛn tile yɛrɛ bɔ waati fɛnɛ ma nkɔ o la nin ye yɔrɔba de ye kira ko alhajju Arafa ko kira yɛrɛ hiji yɛrɛ ye Arafa de hiji baara tɔ bɛɛ n'i y'a sɔrɔ n'i ma nin kɛnɛ in sɔrɔ ani ma foyi sɔrɔ a bɛɛ ka kan nin de kulu in de la yan nɔ an fa Adama ani an ba Hawa kuma min na n'u bɔra arijinɛ kɔnɔ ka na dugukolo sanfɛ u ye waati jan kɛ u ɲɛ ma da ɲɔgɔn kan u bɛ ɲɔgɔn ɲini mais Ala sɔnna u nana ɲɔgɔn ye ka bɛn nin kulu in de ma yan an ka kira fɛnɛ kisi ni nɛɛma bɛ Ala ka kira ye a ka hiji kelen min n'a y'a kɛ a jɔra nin kulu in de sanfɛ pied min filɛ sanfɛ nin ye a jɔra o jɔyɔrɔ in de la ka kuma ka sahabaw fɛ mɔgɔ 124,000 a nɔfɛ mɔgɔw la o bɛɛ tun bɛ nin kɛnɛ kan micro ko tile tɛ foyi tile tɛ a kumakan na a da yɛrɛ jɛ la mais maa o maa tun bɛ kɛnɛ kan a bɛɛ ye kira kumakan mɛn nin kɛnɛ in kan yan nɔ o la an filɛ o kɛnɛ in de kan min ye jurumu yafa kɛnɛ ye Ala bi yafa ka jɔn caman ma dan tɛ min hakɛ la ka o kan hɔrɔnya ka bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ don ma minnu tun ni jahanɛmɛ kɔnɔ donni ka kan o kan hɔrɔnya bɛ kɛ bi wa duwawu duwawu n'a kɛra bi kira ko ni min sigari t'a la e de y'i yɛrɛ kun bɔnɛ
n'o tɛ foyi ti fɔ ala ye bi donya in na ni tile in kɔnɔ nin yɔrɔ in na yan nɔ ko ala bi ba o ma o la an b'o de kɛnɛ kan o la an bi an profiter an faso Mali n'o y'an ka jamana ye k'a ɲini ala fɛ ya rabbi ni kɛnɛ hɔrɔma in kama ya rabbi an faso ala k'a kolosuma Mali ala k'a kolosuma Mali ala k'a basigi an bi hɛrɛ min nata an faso ye ala k'a di an ma o kɔfɛ an karamɔgɔ Seyidi Sharifu Usman Madan Haidara an b'a fo ka waleɲuman dɔ ka barikada ni ale de kama ye anw bɛ nin kɛnɛ in ka yan nɔ o la an b'a ɲini ala fɛ a bɛ min fɛ ala bolo diɲɛ hɛrɛ ni lahara hɛrɛ la ala k'a di an ma a bɛ sira min ɲɛ diɲɛ tɔɔrɔ lahara tɔɔrɔ ala k'a n'a kisi a ma ala k'o k'a k'ale kama kira n'a sodunkow kama sɔli ala rasul nisɔndiya min na danta nisɔndiya la kabini an bɛ Mali la k'a ye filimuw la k'a ye videow la k'a tɔgɔw mɛn bi ko ne yɛrɛ de jɔlen filɛ ye ne yɛrɛ ma se k'a da la fiyewu vraiment ma ala fo k'a barika da an ka sababu ɲuman min ye Usman Madan Cherifla Haidara n b'a fo dantu folo min na a bɛ min ɲini jɛnɛtigɛ kɔnɔ a yɛrɛ de b'a dɔn tigitigi ala k'o nɔgɔya ye ala k'a sago d'a ma ala ka denbaya k'a sago ye a yɛrɛ b'a fɛ Mali yɛrɛ ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten ni nin jɔyɔrɔ in lɔgɔrɔma ye sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillah an bɛ ala fo k'a barika da an bɛ foli daminɛ an ka sababu ɲuman ma min kɛra sababu ye k'anw se yan ne ni lafiyalen don ni nisɔndiya min ye o ye ne filɛ jɔyɔrɔ min na o ye kira jɔyɔrɔ de ye kabini an b'a baro mɛn an karamɔgɔ da kasɛtiw la a n'a yɛrɛkun fo ala sɔnna an yɛrɛ nana an jɔ yan a nisɔndiya ni n ko n b'a ɲɛfɔ ne tɛ se k'a fɔ ka s'a dan na quoi o tuma n bɛ ala barikada ka dugawu kɛ an karamɔgɔ n'a bɔ n'a bɛɛ lajɛlen ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ an yɛrɛ bɔnnaw bɛɛ lajɛlen ani silamɛ bɛɛ lajɛlen a kanu b'an na an balima silamɛ fɛn fɛn bɛ diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛɛ ka yan yɔrɔ in sɔrɔ kira kanu kama sɔli ala rasul. Nisɔndiya mun bɛ na bi a tɛ se ka fɔ ka s'a dan na bi an ye kulu yɛrɛ sanfɛ kabini an b'a mɛn kasɛti la karamɔgɔ da fo bi kɔnɔ an y'a ye yɛrɛ a nisɔndiya barika bonya kosɛbɛ an yɛlɛla yɛrɛ de an ŋɔnɔmana ka yɛlɛ yɛrɛ de fo kulu sanfɛ fo kira dɔ yɛrɛ an dɔn bɛ yen de sisan sallallahu alaihi wasallam a bɛ dugawu kosɛbɛ karamɔgɔ ye ani silamɛ ɲuman bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ya rabi ala k'i nɔgɔ silamɛ bɛɛ lajɛlen k'a nɔgɔ an balimatɔ bɛɛ lajɛlen ye nin diyara dɛ fo k'a fɔ a diyara yɛrɛ dɛ aw giri yɛrɛ an b'aw fo kosɛbɛ an b'aw barika da k'a daminɛ kabini biye ta yɔrɔ la ne filɛ de mɔgɔ si jama bɛɛ mɔgɔ si tɛ ne dɔn kabini Bamakɔ foyi maa kelen ma mun dɔn maa tɛ ne mun bɛ ne dɔn maa tɛ yen n nana ala de kama ani karamɔgɔ kama n'a ka kasɛtiw fo ka n'a bila télé yɛrɛ n kɛla k'a sɔrɔ ne ka télé dɔ wɛrɛ minɛ o Cherifla ko hali n'a tigɛra n bɛ mɔgɔ wele fo ne yɛrɛ ka na burusi kɔnɔ a bɛ n'a dilan n y'a mɛn cogo o cogo n y'a ye ten salongo yɛrɛ ne ye bunyanyangi ye ka hijidenw lafɛn ko ka gide ne y'u ye kuma min ala k'a nɔgɔya ala sinna k'a nɔgɔya ne ye ɲina wa n ye fɛn o fɛn mɛn n ye fɛn mun ye a ka bon n'o ye a ka bon n'a ye yɛrɛ yɛrɛ de kabini biɲɛ ta yɔrɔ la fo ka na se Madina ka taa ka kira da yɔrɔ ye a n'a ka sahabaw ka bagiya ye ka dugawu jaabi misiri ye ka taa misiri 7 la k'o fana ye ka udu kulu ye ka kɛlɛ dɛsɛ k'a cogoya bɛɛ jirana fo k'a ban ka kira ka mangoro fura sallallahu alaihi wasallam k'o ye ka Hamza da yɔrɔ ye ka sahabaw da yɔrɔ ye nin kɔni an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na o an tɛ se ka fɔ ka s'a dan na kana y'an fɔna ka yɔrɔ caman ye kuranna jigira a ka yɔrɔ min na k'o ye u taatɔ hijira la u dugura kulubuwo mun kɔnɔ k'o fana ye i y'a faamu ka a bɛɛ lajɛ ka taa jinɛ misiri ka t'o yɔrɔ jira n na i kɛra jigira ka yɔrɔ min na k'o fana ye an tɛ se ka foyi fɔ aw gidi yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya an b'aw fo walahi an b'aw fo kɔngɔ maa minɛ o maa minɛ dayɔrɔ ma foyi anw denmisɛnnin jinininw kana an yɛrɛ sɔrɔ nin kɛnɛ in kan bon a foli danta foli ni a nisɔndiya la quoi an bɛ ala de fo la k'a barikada k'a waleɲuman dɔn kana an yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ fana na fo kulu sanfɛ kira yɛrɛ jɔra yɔrɔ min n'o ye arafa kulu ye ka bɛn ni arafa don fana ye sibiri don kana an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan a kun kɛra an ɲɛna ni sogo ye mais alhamdulilahi rabbil alamin an nana ye bi kabini an b'a lakalilenw de mɛn fo an yɛrɛw nana an yɛrɛ sɔrɔ a la foyi t'an bolo bi ni duwawu tɛ foyi t'an bolo bi ni duwawu tɛ an bɛ fɔlɔ ka duwawu kɛ an bangebaa filaw ye sija ni kɛnɛ ani labanko ɲuman ala k'o di an n'u ma u ka ɲinifɛn sɔn hɛrɛma diɲɛ ani lahara yarabi ala k'a nɔgɔya u ye o kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ an karamɔgɔlakaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la jakaw
bi duwawu k'u ye n natɔ la u ko ka duwawu sama u ma kosɛbɛ wa n filɛ nin ye kira jɔyɔrɔ la bi duwawu sama u ma yarabi u fɛn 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 jɛna hɛrɛ la ala k'a nɔgɔya u ye u sira fɛn fɛn ɲɛ tɔɔrɔ la yarabi ala k'a ɲɔni ka bɔ o kan o kɔfɛ tuguni bi duwawu kɛ an ka dugula den bɛɛ lajɛlen n'o ye ne yɛrɛ sigiyɔrɔ ye Donjori denmisɛnnin fara makɔrɔba kan kɛrɛnkɛrɛnnenya ne balimaw a cɛ fara a muso kan ka fara dugula den bɛɛ kan bi duwawu kɛ a bɛɛ ye yarabi bɛɛ lajɛlen ka hami min y'a ta fɔ n ye o min m'a ta fɔ n ye o ala kɔni b'a bɛɛ dɔn fɛn fɛn ni ala ta bi bɛn yarabi ala k'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya o kɔfɛ tuguni bi duwawu kɛ Mali ye n'o y'an ka jamana ye a bi gɛlɛya min kɔnɔ sirifikɛ yɛrɛ y'a ɲin'an fɛ ko ka duwawu kɛ jamana ye kosɛbɛ hami fila tɛ sirifikɛ la o hami kelen pewu a ko diɲɛ bɛɛ ka lafiya a mɔkɛ nana o sira de ye n'o de ye ala ko wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin sadaqallahul azim wa ale fana b'o sira kelen de kan wa ne kɔni bɛ se ka duwawu kelen min kɛ sirifikɛ ye dɔrɔn yarabi ala ka diɲɛ kɛ k'a hakilila faamu ala sɔnna k'a kɛ Mali silamɛw bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye a se bɛ ala ye k'a kɛ diɲɛ silamɛw bɛɛ ɲɛmɔgɔ ye kira ka nin jɔyɔrɔba in hɔrɔma n'a bonya kama ala k'o kɛ a ye yarabi ala k'o kɛ a n'a ye o kumana an hijiden sirifula hijidenw Mali hijidenw silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛn o fɛn nana hiji la ɲina ani minnu ma se k'a se sɔrɔ ne bɛ duwawu kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen binu bete ni mu gosi o shawu herere don goram manga wogona manga bonti manga dimi jamu are sape kunga zive manga wasoti mu wara manga mbalo manga wogona manga mbalo zive sutari ni malo do manga sape do mu gosi fatu ma shia ke ma shia ka me din ko ma jamu sape shia nye ni gendi yore minke arike mu gosi me baika ya madari aidara furita obedioma aidoke ambe dami mina bi madai aidaro ambe sogodu ambe jini hereba kafani tige kadiama lenke koni ni solungo kampanya ni gakale ke lenke ngama dungo akona ke kampa beya ni solungo ngo kuyinde nyana slami le men yumanda ya garima ngo besu kuyindi krenga ngala kuyindi nga fare kuyindi sallallahu alaihi wasallam kisero mure wara ngandine ala fare akene ke kanokura o garsi ke qur'ay kama kempale on ta yere kitana le wori yere wari kama sere wona kuma yere kitana wari ala gara ko ku beni wa kuyindi na saka kama na mama arna nya wugle na sahasire na nyoy meri do ngandine cameraman be yanke mega kama ke ananya wuya na ananya sahasire ya ngane ya rabbi ananya wuy ananya sahasire o gana gri rogoro kitelo gole hora ananya gole sawatin to mo ananya gole la hayin to mo ya rabbi ala to fujini ya rabbi na buru ko anana buru barkante anana buru barkante ana barka da ana barka ho kina gai ya rabbi anora ka kanda anora ka hijabu ana ka kanda anora hijabu ya rabbi babu be ngem ma kene kay assalamu alaikum hadara kormando une kormando be ko hijibele hawa arama goya bindu arama ye be ko hijibere amba goso banga be yele na fuuda amba bole amba goso amba bojina amba bolo dondo hadara une kormando be bol lahara amba be yod no ambe luma amba goso banga ba be la piajiya ba hu hoguli ba nehen daga hawa arama gemna ka yele hose hawa arama goya jambindu ye ege haya ama fo ka waliɲumando ka ɲumadalla aw minnu tun sɔgɔlen do an na ka hijidenw ka kunnafoni waati bɛlɛn fɛn min sɔrɔla ka lase aw ma bi sigida la o de tun ye nin ye k'aw fo ka waliɲumando ka ɲumadalla ka foli kula kumaba di an karamɔgɔ ma alil makam faalul khairat Sejede Sharif Usman Madan Haidara ale min ye nin baara bɛɛ lajɛlen sigi sen kan ka mɔgɔw bila hijidenw ɲɛ minnu bɛ se k'u kunnafoni ka hiji baara kɛ a kɛcogo la alakiraba y'a kɛ kɛcogo min na sallallahu alaihi wa sallam a ma tila ka da o ma ka tila tuguni k'aw sigilen to aw ka salɔnw kɔrɔ aw ka bugufiyɛw la togodaw la wɛrɛdaw la k'aw ka hijidenw bɔ k'u yira aw la ja la écran sanfɛ TV Cherifla sanfɛ nin bɛɛ sababu ye Cherifkɛ ye an bɛ Allah subhanahu wa ta'ala deli ala k'an n'a dɛmɛ ala kɛ an ni a mɛn alisilamɛ jama ɲɛ a y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in dɛmɛ ala k'an n'a dɛmɛ a y'a cɛsiri k'a bɛ diinɛ in kɔrɔta ala kɛ an ni a kɔrɔta sigida caman bɛ ala bolo ala k'o yira ne ni aw la a k'an bɛ diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum fi amanillah. لبيك اللهم لبيك لبيك